Kara design. Ye ni fana ke tuguni. Wallahi che ma nere bi kuma ndo do ko be chudi amena nya fi bala ki bita tumana me mo si fele kana ta kan kilen to brom sunu ni ko plan kere festa da mun da were de fi men ko taniya wallahi nya abin ale o da na sa na abai mun sa sa ka bin ale na yoro iga bare ini ba yoro ga bare ka to ko mo ne ke ba ti na ne ni nyoma na chama ngene la ka temesa wallahi ni mena yoro ni misimu wala dona ni ma paro la mo tugana ba abi mo ko buya sigida na be teme abi befu ay de o le yigo do ko bani tara tumana ini milliard de sigi o ko do ko banene wu parce que e mana buram so soro mu mene la do ganye na ba to e be e ke fen be play flambe ni wonne tara no ko ka joro la ba so sori ga jidi ne ma wallahi no yo so o de la dam ne de asum o ko sa wa ko ka ya wallahi wa la dam ne ba e ko ka ganna me ko ka ro ka ja ai a ro ka ja ko na san ba ko te anga o ko be o flip ba san no ayi to ding e bla pela sa aba geti so fure herebe no wala ni me femme kinna wallahi akume yo no ya imame imame wallahi ye so kama ndo kupika so jona no ko ma site ifani ba kula dengan ni bro ni ban se ka para be ni te cha ka ko chambre wa era ga kle wallahi no abi para be ha seri sama no akido ko service fami billahi ne takibata ba do ko bano do be camion ne kono katugi konde buta no re tuma ay do tu che ba ko do fe ni so politicien fa ta camion mi fa do la katugi koni no yere be tuma so ni so mo be la dam ne ni fa fara ba aguna abu bushi de la demso ni me amena ube ifilani bai da miji so ya da iko jiwala jiko leta demso na korba jite alhamdulillah ni mani famde mani famde isi mun gesi sange ne fa no ka ne fa no ka ay ko mi balla ki keto ne ma si ko ni fam ay so no so ma yoro su ka ce dolo wallahi samya fa ne be fi san jamana su ko ni jira jimi sa jimi aba do la ko do ndene so ebro amale ka jilba wele ka queen la fida wala ne ko ke kana ni promotion me e ulu shifene mo o famne e kara ayi nya fi kana ni promotion me ulu shi mo famne apirila ba ni de ko de be ba wallahi ni ala te isi te shimanti ko mala ta ba ikatu mana ka ika da ko wallahi ne ita wulu muso min ɲini kana ha na bɛ n ka so kɔnɔ
Tata boy. Et puis, après, on va piquer tout dos. Moi, ne règne gelef la faltoa. Ni mata ni bon sur le bisiki dara kliki dara. Il s'est fait faire. Voilà, on a tout là. Ka fuiti ka tuma na ta kula. Taka ta bon sur. Taka. N'a foi tout. Nti du tiki taka ulum so ta ko so ni. Ai am say ga kiu. E ni me sinyo ma. Bagala ba dole. Bon. Kara design. Iye ni fana kɛ tuguni.